Balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲakuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ, professeur Ousmane Eric Diakité, ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye, septembre kalo tile 19, ka taa bila karidon na, septembre kalo tile 25. O wagati kibaruya de bɛna lase aw ma, ka aw ladɔnniya ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, doloba fila nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. O ye doloba fila jumɛn ye? O ye gɔku ale ni sigilolo. Gɔku ni sigilolo, olu de nɔrɔ ɲɛsinnen don bɛɛ lajɛlen ma. Kawula kalo fɔlɔ dolo ale ni samiya kalo sabanan dolo, nin dolo fila ninnu de nɔrɔ ɲɛsinnen don bɛɛ ma. A b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na, nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔ, samiya bɛ ban pewu. An bɛ taa kawula kalo fɔlɔ la, ni o ye balansi mɔgɔw ka wagati ye. Samiya bɛ ban nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliyew, ninso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, beliyew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw, olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kunnafoni siraw, olu jɛlen don, nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na, dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la, aw bɛ se ka na wasaw ani kunkɔrɔtaw ani garisigɛw fo ka taa se sɔrɔw ma. Dɔgɔkun laban yɔrɔ ta fanfɛla la, i b'a ye sɔrɔ donta, o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ banamini, o fanga ka bon aw ka sira kan. Aw ka wulikajɔw, aw ka nafaw nɔfɛ, gɛlɛya bɛ don olu la. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen, aw k'u bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ, kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛn cogo sɔrɔ o la. Bɔta, o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan. Yɛrɛkɛliw, olu fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, badu denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wasaw ani nisɔndiya ko, olu caman bolodalen don ka ɲɛsin aw ma. Kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ, kamasɔrɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiyaw siraw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. A b'a a ladɔnniya, ni aw bɛ ko kura minnu boloda, aw bɛ se ka olu boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nin ye aw ka wulikajɔ wagati ye. Ko kura bolodaw, olu bɛ nafa sɔrɔ aw ka fan fɛ kosɛbɛ. Aw lamɛnnen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ sumaya la ka tila ka taa laban o sumaya kelen na. Aw bɛ mɛn makɔnɔni na kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔ la layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔli la. Olu layidukan ninnu timɛli bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati, aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan. Ɔ nka dɔgɔkun bɛ taa se laban yɔrɔ yɔrɔ, aw b'a hakili to aw yɛrɛ la, n'o tɛ aw bɛna sɔrɔ fitinin min fana kɛ dɔgɔkun daminɛ na, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Sumayaw walew, olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, samiya kalo filanan denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw de bɛna a essayer ka ɲɛsin aw ma, ka se ka a fɔ ko u bɛna i n'a fɔ k'u profiter aw la, ka se ka na baga aw ma, walima aw ka sɔrɔ nɔfɛ, ka se ka na gɛrɛ aw la. A b'a yira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw minnu bɛ tiɲɛni kɛ ka taa sira jugu kan, olu de bɛna gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko aw bololafɛnw ani aw ka nafa sɔrɔ sirafɛnw, k'a ka se ka hakili to olu la kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, tiɲɛni olu ani yɛrɛkɛli, O sababu bɛ se ka bɔ mɔgɔ wɛrɛw la ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw olu man ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fɛn fɛn bɛ tali kɛ musaka bɔli kan, ni aw bɛ musaka o musaka bɔ, fo aw ka jateminɛba kɛ a la, n'o tɛ a musaka ninnu caman bɔli bɛ tila ka kɛ nimisa ye aw ma kɔfɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye. Mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen tɛ aw ni ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ yɛlɛmaw, ko kura bolodaw, olu barikalen don aw fan fɛ kosɛbɛ. Hakilina kuraw ka se ka olu lawaleya, olu barikalen don aw fan fɛ. Jigiya siraw olu barikalen don aw fan fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ fɛ ka ko kura min kɛ, walima aw bɛ fɛ ka sira kura min taama, aw bɛ se ka olu daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko don nataw la k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. A bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ale ni wasa ye aw ma don nataw kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka n'a bila ɔkutɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, kawula kalo fɔlɔ denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nisɔndiyaw ani wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma, kamasɔrɔ kamanaganko tun bɛ aw la don min na ko tɛmɛnenw na, ko aw bɛna solution, sababu ɲuman sɔrɔ olu la ka se ka o kamanaganw k'olu wuli ka bɔ aw kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw kumakan olu barikalen don kosɛbɛ, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔkutɔburu kalo tile 23 la ka n'a bila novanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, kawula kalo filanan denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw lajagoya ni aw yɛrɛ dalakanw ye, kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ n' aw bɛ ko o ko kɛ, fo aw ka hakili to aw yɛrɛ kumakan na, kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka banamini don aw ka laɲini kow la, garisɛgɛ kow, sɔrɔ kow ani wulikajɔ minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don o la. O b'a yira k'a fɔ aw ka aw ka lamɛnni caya ka tɛmɛ aw ka fɔli kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, farigan balilenw bɛ se ka kun ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novanburu kalo tile 23 la ka n'a bila desanburu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu taala ka so, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko layidukan ninnu tɛna timɛ ka bɔ a sira ma. O b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko o ko kɛ, aw ka hakili to aw yɛrɛ la, wa aw ka se k'aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. O kunnafoniw olu siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw ka ko man di mɔgɔw ye. Aw dalakanw olu fana barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisɛgɛ siraw banamini bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw k'aw ka ko nafamaw bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ, kamasɔrɔ ni aw ye ko nafama minnu daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun don o ko la, aw tɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw fana ka lamɛnni de caya ka tɛmɛ fɔli kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, sumaya walew olu fanga ka bon kosɛbɛ aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da fɛn caman kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko sumaya bɛ se ka don olu la. Ɔ, a b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ aw ka siraw kan, layidukanw olu tɛna timɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, nka ni aw bɛ se aw ka ko fɛn o fɛn na, walasa aw ka se ka aw ka ko bɛ se ka teliya sɔrɔ, aw bɛ se ka wasa sɔrɔ aw ka ko la kabi dɔgɔkun daminɛ, o b'a yira k'a fɔ aw man ka sigi, aw ka wuli wuli revendication, aw ka nafa sira sɔrɔ, juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ, layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ, min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma. Kabi dɔgɔkun daminɛ, aw bɛ se ka wuli a nɔfɛ. Yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, aw bɛ se ka hakilina kumaw mɛn, kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigisigi lase aw ma don nataw kɔnɔna na. N'o tɛ, ni aw sigila ka bolo fila da aw sen kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun bɛ tɛmɛ ni gɛlɛya de ye. Dɔgɔkun bɛ gɛlɛya ɲɛsin aw ma. Ɔ, aw yɛrɛ kun hakili tɛ gɛlɛya min na, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw ni yɛlɛdaw, olu ɲɛsinnen don aw ma. Hakilina kuraw, olu waleyaliw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kuma fɛn fɛn bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka kuma ninnu minɛ ka se ka jateminɛ kɛ kuma ninnu kan. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase aw ma don nataw kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka gɛrɛ aw la bi, olu bɛ se ka kɛ aw ma jigi ye sini walima don n'a nataw kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka mɔgɔw lamɛn k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Garisɛgɛ siraw, olu dayɛlɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'aw ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, an balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni ne tun bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya ko nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na, doloba fila, o de nɔrɔ o barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni o ye Gɔku ale ni Silolo. Nin dolo fila nɔrɔ barikalen de don. Silolo, o b'a yira k'a fɔ ko an bɛna bɔ wagati dɔ la ka tila ka taa don wagati dɔ la. An bɛna bɔ wagati jumɛn na? An bɛna bɔ samiya kalo sabanan na. O b'a yira k'a fɔ ko samiya b'a kɔ don an na nin dɔgɔkun in kɔnɔ. An bɛ sɔrɔ ka taa kawula kalo fɔlɔ, an b'o daminɛ nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na. Samiya kalo sabanan, o bɛ ban nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Kawula kalo fɔlɔ, an b'o daminɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko samiya o kuncɛli, o bɛɛ lajɛlen bɛ ban nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. N ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. N ka foli bɛ k'a ta sanfɛ fo duguma. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye, an lamɛnbagaw minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Minnu b'an lajɛ ka bɔ Suisse, Chine ani Guinée équatoriale, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen, fo ka taa se Burukina ma, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Fɛn fɛn b'an wele k'an fo, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.